Araba, octobre kalo tile 14 san 2020, aw bisimila aw ka jamukan mandi kan. An ka sigidolo minnu bɛ jamana kɔ kan bi, ani Nci Amadu Samake de bɛ ɲɔgɔn bolo, n'ale bangera juillet kalo tile 20 san 1995 Bamakɔkaw fɛ yen. Nci Amadu ni ale ye Real ni Stade Malien dolancila kɔrɔ ye, bi a bɛ Marɔkukaw fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Club Olympique Safi la. An ka sigidolen bɛ ni jɛkulu in na kabini san 2019, ka daminɛ o don na ka na bila bi la, a ye bɔko 36 de kɛ Maroc ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan, ka cɛlu yarako 11 kɛ. Ani Nci Amadu yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ, a kumana a ka jɛkulu kura kan ani Mali yɛrɛ bɛ lahala min na, a ma dogo maliden si la. O hukumu kɔnɔna na, a ye weleweleda kɛ k'an ka jɛ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana bɔ ni dingɛ in kɔnɔ. An ka jɛ an k'a lamɛn. Salam alaikum. Ne tɔgɔ Nci Amadu Samake. Ne bɛ jouer Olympique Club de Safi la Maroc. An bɛ yan nɔ, an yɛrɛ ɲɛ b'an ka faso gɛlɛyaw la. Donc an bɛ yan, an bɛ se ka dugawu de kɛ Ala ka se k'an ka faso bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka hakili ɲuman di maliden bɛɛ ma, ka se ka hakili ɲuman di Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma. Mali y'an ka dugu de, anw de ta don. Mali ye duguba de, hɔrɔnya dugu de don, badenya dugu don, bɛn dugu don. An bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka Mali segin a kɛcogo kɔrɔ la. N ka foli bɛ Amab TV mɔgɔw fɛnɛ ye, olu de b'a permettre an ka foli bɛ se an ka faso ma. Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Vive le Mali, un peuple, un but, une foi. O tɛmɛnen kɔfɛ, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Seku Koyita, n'ale bɛ ntola ci Red Bull Salzbourg la, ale kɔni kɛra septembre kalo tɛmɛnen sigi dan kelen Autrichekaw fɛ yen. Ni Ala sɔnna, don n'a nataw la, an n'a yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw ka jamukan mandi sanfɛ. An bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ. Nin tun bɛ dan sigi a ka bi kunnafoniw na. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.